Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين شريف لا تيفي لجبو أمو بيرو كرامانتو يالا كديلي ألا في أكاهينا ناكاكيشي أكو جيدي نيني أو كلينغلينا بيلا jelenka kerengere yala wajulu kenete fo aw minun ko mali kono ani mali kokan Allah subhanahu wa ta'ala abafa ka qur'ane kan sanma in kono ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ko muhammadu haklijigin ke ika kado haklijigin mi mu'minun nafa ode hukmun kono jamiatan sardin islamia tonde minu mi komini de la komite musablentu mogo nyine ya sananiye bi wajulu kene basigi nyine tay sigilu fe mungo so ka tashiblani do donke ka nyeshu ka bamba toma kene in kono anga mabaw chaman tumbe sigi indamne na ni kelma dakaw nye ani folikaw ni bisnalikaw mi kene in kono boye masigi seben don taraka di ka tonde ma chesirlendo ma sigi ingera ka be samedi ma octobre kalo tleta ani sabasa bafla antan sheki kene in kono wole kun blale me karamogo mi ma okye usaz soliu fanay ale wajulu kun foloke ale kofe anga shrifumso seida asta makoroba haidara ale nana kana wajulu kun labanke ninga duawdunke ay min soro kene in kono neni awka je anko shiria minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله العظيم. أمبا الله فو كالا ورغدا مسامي سونا كا سونايرا نناولا كالا نيتشي وكوفه amma ini setigi alafe kisi ani nema akoke kiraka ana somo ana ka sabanyuma blejele ani mama tukuna ko fata se lara jodoma mayni alafe nene aw alaka yola senange don bismillah foli la mais siranyne nkoroke fe no president d'honneur ma Traoré siranyina la ko fe ame folo ka nga sigida commune de Ameriba no Abanyare
an ka foli b'a ye kɛnɛ kɔnɔ la n'an bɔra mairie foli la an bɛ sigida min na n'a bɛ fɔ ma ko Kɔnɛbugu an b'a dugutigilakaw fo a n'a baaraɲɔgɔn a n'a balima bɛɛ lajɛlen ka fara kan Buguba dugutigi b'an fɛ yan n'o ye karamɔgɔ Jakite an ka foli ni waleɲuman b'a ye ni kɛnɛ kɔnɔ la n'an bɔra yen ka daminɛ sigida fɔlɔ fo ka taa se sigida 6nan ma a bɛɛ ma bɛ kɛnɛ kɔnɔ la an ka foli ni waleɲuman b'a bɛɛ lajɛlen ka ɲini se tigɛ Ala fɛ hɛrɛ Arabi Ala k'o kɛ an n'u ye n'an bɔra o la section de Kati olu b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ la ka taa se Kangabakaw ma ani Keɲɛrɔbakaw an y'o bɛɛ sɔrɔ kɛnɛ la fo ka taa se an ka dugu président n'o Ibi Kamara a ka bonya b'an kɛnɛ kɔnɔ la Arabi Ala ka n'a sara an bɛ kɛnɛ min kan tan nin ye an ka édition 4nan de n'o ye Ala wele Ala sɔnna ka ɲinata yira n na nin y'an siko 4nan ye o la o sira fɛ an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Arabi Ala k'o yira ne na o la ka ɲini Ala fɛ maa ma bɛ yan ko hami b'a la an ka Ala kama Ala ka hamu bɛɛ dilan ni sirifu la hɔrɔma ye sɔli ala Muhamadu na b'a kelen-kelen la bɛɛ lajɛlen an bɛ foli s'a bɛɛ ma n nana an ka kɛnɛ bonya an bolo a diyara an ye a bonyana an ma an bɛ foli k'u la kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna an bɛ foli se Madu Tarawele ma Musa Bilentu Madu Tarawele kunu Madu Tarawele ani bi Madu Tarawele an bɛ foli s'a ma walahi Madu Tarawele a kɛra jigiba de y'anw bolo Madu Tarawele a kɛra tuba de y'anw bolo Madu Tarawele a kɛra jigiba de y'anw bolo Madu Tarawele an tɛ se k'a fo ka se a dan la an bɛ dɔɔnin de fɔ a la an tɛ se k'a bɛɛ fɔ a la nin kɛnɛ in kan an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo min se y'i yɛrɛ se yan silamɛ bɛɛ lajɛlen amisari cɛman a n'a musoman min sera yan min ma se yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen la. waleɲuman dɔn ko fɛn min sigilen filɛ nin n'o ye nin kɛnɛ in ye k'a kana dan nin kelen ma dɛ k'a k'a kɛ fo ka taa san joli se k'u bɛ san 10 kɔ bɔ bi olu faamuna nin kɛnɛ in ma aw kana ka Buguba ɲɛnamaya ta Musa Bilentukaw Kɔnɛbugukaw Kɔnɛbugu dugutigi Madu Tarawele ani mun ye nin organiser ko ka bɔ k'aw fo k'aw waleɲuman. Ala min ye bi su in na yira an na an b'o Ala fo k'o barikada maa min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in fana sigi an b'a fana fo k'a barikada Buguba cɛ n'a muso alimami ni dugutigi an b'u bɛɛ fo k'u barikada an sigira kɛnɛ in ka hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ siran min ɲɛ kɛnɛ in kɔnɔ Ala k'an kisi o ma an bɛ min ɲini kɛnɛ in kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya an ye Ala k'an karamɔgɔ Ala ka kɛnɛya d'an n'an karamɔgɔ ma bi don la hɔrɔma kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ bisimila Ala k'an tigɛ hɛrɛ la Ala k'an wuli ni hɛrɛ kira bonya kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam. O tɛmɛnen kɔ Buguba Musa Bilentu zone industrielle Kɔnɛbugu a bɛɛ lajɛlen alimami ko silamɛ bɛɛ lajɛlen k'u bisimila k'u nana hɛrɛ la cogoya min na Ala k'u segin hɛrɛ la. N'a ye kuma di kumatigiw ma u bɛna min fɔ Ala ka faamuyali d'an ma n'a faamuyali dara ma ka baara kɛ n'a ye Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ fana sigira ko a kɛ hinɛ se ka se banbatɔ ma an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ se banbatɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma anw mun yɛrɛ bi yan Ala k'an mɛn nin kɛnɛ kan n'an bɛ taa don min na Ala k'an ni Ala cɛ ɲa Ala k'an ni kira cɛ ɲa an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen bisimila assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn tuma min na Ala sɔnna an ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan sabu an y'a ɲini Ala fɛ ni Ala ye bi jira an na k'an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ tasibila ni ŋaniya ye ka kɛ Ala wele ye an ka banbaatɔw ye Ala sɔnna k'o sanga se k'an kɛnɛman to ka tila ka na an fara ɲɔgɔn kan Ala de bɛ fo Ala foli kɔfɛ an bɛ sɔlili a ka nabi ɲumanba in kan n'o ye Ahamadu Bashiru ye ale de ɲɛna o de ye bi se kira bɛ gɛn ka bɔ Maka don min silamɛ bɛ b'a kalama a bɔra ka taa minnu y'a gɛn olu de ka danaya fɛnw to a bolo mais a ma danaya tiɲɛ a y'a bɛɛ segin a ma ka sɔrɔ ka taa kira ɲɛna o de ye bi se o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen kɛnɛ sɔrɔ groupement tɔgɔ la
an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka groupement président an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ale fana ɲɛli ka tugu kira la o de ye groupement sigi o de kɛra sababu ye groupement tɔgɔ bɛ fɔ an ka kɛnɛbaw kan ale ka cɛsiri don a ka wuli ka jɔ don a ka sabali don a ka diinɛ kanu don a ka faso kanu don an b'a fɔ ko a Hayidara ala ka hɛrɛ ka an n'a ye groupement ti dɔn wɛrɛ jamakulu minnu n'olu ye karamɔgɔw ye wajulikɛlaw tɔɔrɔka sira fɛ olu de farala ɲɔgɔn kan an ka taabolo kɔrɔ min b'an bolo an ye min ye an faw la an ye min ye an ka karamɔgɔw la an ye min ye an ka sekow la a kana tunu an ɲɛnama ɲɛna an seko ye min ye k'o ɲɛnamaya a kɔnɔ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka bɛn sinsin Mali kɔnɔ groupement sigira nin de kama wa u b'o baara de la o de ye ɲɛmɔgɔ ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ye a bɛɛ b'ale dɔn n'ale ye ko min ɲɛmɔgɔ ye kuma wɛrɛ t'o la bilen. An bɛ foli kɛ commune bɛɛ tɔgɔ la kɛnɛ in ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la kɛnɛ in sigibaga an b'o dɔn cɛ minnu don o y'a daminɛ depi a daminɛ wa u b'a laban fana karamɔgɔ cɛ dɔw bɛ yen u bɛ ko daminɛ a tɛ laban u bolo mais ko dɔw bɛ yen u bɛ saya sɔrɔ o kan kan Mɔri Tarawele b'o la n'an jɔra u ka kɛnɛ kan an bɛ se ka kuma fo ka dugu jɛ yan bari an ma dɔn cɛ min don a n'a dɔgɔninw a n'a nafɛmɔgɔw n'o ye ko minɛ bolo la o b'a s'a dan na ala ka sababu ɲuman k'an n'o ye ala ka laban ɲuman d'an ma ka kɛnɛ sigi hɛrɛ walasa silamɛw an sigila hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an bɛ sababu ma ala k'an sagow di an ma ala k'an laban ɲi ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam an badenw su in na n'a diyara ala ye an badenw y'a fɔ cogo min na o sababu belebelew de y'an se Kɔnɛbugu la yan n'a bɛ wele ko Musabilentu Jamiyatu Ansarudin Islamiya o jɛkulu minnu bɛ yan commune de kɔnɔna na ni o donneur ba n'o ye an karamɔgɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ Mamadu Tarawele a n'a ka comité la denw ala sɔnna u ka kɛnɛ don su in na u ye garibu min kanu an karamɔgɔ ka garibuw cɛ la n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ka garibu dɔgɔtu minnu bɛ yen n'o ye Alifa Jalo n'a ka biro ye u ye garibu min suganti su in na o de ye Sɔdiku Yahaya Fanɛ o de bɛ a bolo kɛnɛ kɔnɔ yan an badenw n'an bɔra yen kuma jan tɛ anw bolo su in na dɔrɔn de ye kɛnɛ yɛrɛ sigi kun bi kɛnɛ bɔ ni mɔgɔ min ye kɛnɛ sigi u y'a sigi bamatɔw ye a ma sigi olu ye dɛ e y'a sigi yɛrɛ de ye sabu u ko nin ye kɛnɛ in sigi ko naani n'a ye n'a hakili tora min na an karamɔgɔ ani Wahidu Asirihi ani Faridu Daharihi Imamul Adil a Sherifu Usmani Madani Hayidara an ba min banna k'u ye san kelen gɛrɛngɛrɛ ka dugawu sama ale ma n'o ye Bafunɛ Tarawele muso belebele min n'a y'a sin don waledenw da k'a sin bɔ a denw da k'a don waledenw da ala ɲɛda kama n'a ye a cɛ ka jama ereso a seko bɛɛ la fo ka taa s'a ka lahara taa don ma ne yɛrɛ fana ye o seere ye o la ni kɛnɛ sigir'o ye an bɛ dugawu kɛ musoba nin kɛnɛ in kan ka dugawu k'a den fɛn o fɛn banna an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye Mɔril Madani nin kɛnɛ ninnu kan an ti ɲinɛ a kɔ a balimamuso min banna n'o ye ɲuman ye nin kɛnɛ ninnu kan an ti ɲinɛ o kɔ Musafa ani Sirifula bɛɛ ani Taaba bɛɛ k'a daminɛ Rasulu la ka se nin kɛnɛ in sigi don ma a heure ma mumini o mumini ni bɔra ka ala masɔrɔ ala ka hinɛ bɛɛ la ala sɔnna an ka belebele dɔ ka sanga y'an sɔrɔ yan o de y'an don silamɛya la
kullu nafsin za'iqatu lil maut niyo ni do dola saya galama bi semana o jaku yi qur'an yara mo doko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra qur'an yo fotara ako aw adamadin nya beda ka bodi ko lo boko inde la be borala o koroye aborala koroye di afa no ye bashariya be faye nyo bo boko ina khulika adam min turabi wala fo feni ibora adamana ibora bokola wa ala kalena de nya bo boko mina de ma sekala wa be kan sekita o de la nin comité ou be nin komini olu de ye nin kene de nyanamaya ala sona Musa Bilendu de kara bisigi sababu yi nga komini de bebia ka damne komini ena u ka kuma na katabla komini sisila a carte be evitera wa mogo kan ga kene soro abe kene soro ko ka munge ko ka hakili jigi uni minu ye baara in daminɛ ya cɛw uni minu ye baara in daminɛ ya musow la ko an ka taa sibila k'u ye yan'a yɛrɛw ta waati cɛ an filɛ o de kɛnɛ kan ka n'o bɛɛ safaro kalo tile 4 ka bɛn tubabu kalo tile 13 ma saa kalo 10 an filɛ o de la bi samedi soir an bɛ ala deli kurana aya min bumana saya kan ko a y'an da bɔgɔ la a b'an segi bɔgɔ la wa a bɛ tila k'an bɔ bɔgɔ in na k'an ɲininka bɔgɔ in sanfɛ lahara an ye min ni min kɛ o de la kurana ye lahara tɔgɔ fɔ k'a caya nka tɔgɔ min bi ne sera ka tɛmɛ a bɛɛ kan tɔgɔ kelen don yawma tubula sarair ko don min na gundo dogolenw bɛ taa da kɛnɛ kan k'o de ye lahara ye an badenw an dɔw ɲɛsigi a dɔw bɛ na o la kɛnɛ sigibaw y'u seko kɛ an b'a ɲini ala fɛ sa dugawu minnu bɛna kɛ ala wele minnu bɛna kɛ sarakati minnu bɛna bɔ kuma minnu bɛna fɔ ala k'a kɛ sababu ye anw ɲɛnamaw anw ka kunnadiya sɔrɔ a la minnu y'an wasa an bɛ ala deli yarabi ala ka nin fana hinɛ se olu ma ala k'o kɛ ala kira bonya kama sallallahu alaihi rasul ni an karamɔgɔ an n'an ka dɔnnɛri ka diɲɛ ye an k'an saru cɛba minnu ye an karamɔgɔ bisimila bamakɔ yan k'u seko bɛɛ k'a ye fɔ ala sɔnna ala sera ale ma bi k'a to a ka layidu kan n'o de ye ala ye aya dɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ sahaba belebelew u bin do kira ye aya in kala wa aya in bɛ se ka kalan mumini ɲuman bɛɛ kan n'i m'i yɛrɛ janfa wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir ila akhir al-aya hafizu kurana filan kɛrɛfɛ a bɔra ka kurana kala sisan ale ye aya min kala o yɛrɛ bɛ su in na wajili bɔ n'o ye Abdurahman Tarawele an b'a fo an ka duwatu belebele dɔ don ko cɛ bɛ muminiw la olu ye layidu min da ala ye k'u bɛ saya kɔnɔ a kan balolenw na kɔni ko o cɛw bɛ yen mo Tarawele Musa Bilendu la yan n'i ko mo Tarawele o ka ca ansaru kɔnɔ nka n'i ko jiribara mo Tarawele o tɛ fila ye kelen don wallahi ni cɛ in ni ansaru ɲɛmɔgɔ bɛɛ kun y'a ladege ansaru fantanya kun bɛ ban wallahi mo Tarawele an bɛ dugawu k'i ala ka si d'i ma ala k'i ladege baa caya
ale tun ye ansaru jɔyɔrɔtigi a wajulikɛla mɔgɔ mɔgɔ ni bolo bi siɲɛ na ale tɛ fɛ fiyewu o dɔ k'a fɔ ko n b'a kɛ di o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi Mo Traoré i bɛ min fɛ dugukolo ka diɲɛ na yan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'i ye i bɛ sira fɛn o fɛn ala ka don i n'a bɛɛ cɛ i kelen tɛ dɛ i ni ɲumankɛla bɛɛ nka dɔ de ta bi fɔ ka dɔ waju asayidu man wu'iza bi ghayrihi ko kunani de ye mɔgɔ ye dɔ ka ɲuman fɔra i bɛ keleya la de a ma fɔ ko a ka ɲi sisan n'o digira min na ni yɛrɛ ye ɲuman min kɛ n'an sigira siɲɛ wɛrɛ an tɛn'o fana fɔ wa tara an ka nkalon da i la de ye lideri mɔgɔw kumana sisan o ye an karamɔgɔ ka ɲuman de fɔ lideri président don lideri fɛn bɛɛ don walahi jɔnni don a sharifu Usman Madane Aidara ne kan bɛ mois min n'an filɛ la n'o ye kɛrɛfɛden kalo ye mois de solidarité kalo o ɲɛmaaya dira ma salon a ye mɔgɔw bɔ a kalama ɲinanda tɛ sen na e bɔra o kalama Manil Fard Manil Jabbar Manil Muhi Manil Mumit Manil Nasir Wahid La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah i b'a fɔ furu ko Sherifu Usman Madane Aidara ko ani mɔgɔw manga ani mati kelen da tɛ dɛ kɛwale a ye bɛɛ da ala ta fɔli la ka bɛɛ da ala ta kɛli la ka tila ka bɛɛ da fonisiriya la wa ka tila ka cɛw dilan o de ka gɛlɛn ale de bi wele ko mɔgɔ dilan mansin a ye cɛ o cɛ dilan a bɛɛ ɲɛna a ye muso muso dilan a bɛɛ ɲɛna a ye wajulikɛla minnu dilan o bɛɛ ɲɛna a ye président minnu dilan a bɛɛ ɲɛna an karamɔgɔ i ni ce kɛnɛ ka sigi ko bamatɔ n'ale ta a b'a bɔ min ɲɛnama yɛrɛ o ma ala dɔ jango a ka hakili jigin siw la nin bɛɛ bɛ segin ale de ma salon nin nkalon in bonya dira ale ma fandenw y'a dɔn ko a dira cɛ dɔ ma muso cɛ sabatɔ y'a dɔn k'a dira cɛ dɔ ma ko min n'a ka kan a n'a ka ansaru Mali dama tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ye solidarité dɔ ko kalo jumɛn don hali ni jugu ye sonsan ye n'i tɛ se k'a tɔgɔ fɔ f'a tulo ka jan ko a bɛ boli an karamɔgɔ ala k'i mɛn si la an bɛ ala deli i n'i denw ala k'a mɛn an kɔrɔ i n'i ka ansaru ala k'a mɛn Mali kɔrɔ lideri cɛbaw an ka foli b'aw ye lideri musobaw an ka foli b'aw ye n ko cɛba min binna ala ka biye kɔnɔ n'a tɔgɔ fɔra cɛw b'a dɔn wallahi olu de tun bɛ karamɔgɔ ta ka taa bila wajulikɛyɔrɔ la a ye o cɛba in ne sara cɛba in ye jɔnni ye Masere Damɛlɛ ale de fatura su in na an y'a kanu k'a lase nin kɛnɛ in kan kamantigiw bi yan ala jɔnma in ni binna sisan a ye ala ma sɔrɔ o la an ka président d'honneur bonyana ani kɛnɛ in bonyana ani karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ in kan yan a ye dugawu kɛ Alahaji Masere Damɛlɛ ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma commune 5 kɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ an na ala ka yafa a ma ala k'a dayɔrɔ suma n'i ko karamɔgɔ Masere kɔrɔ ala a t'a dɔn a bɛ min kɛ sirifu kanu min b'a la ani min sara n'o ye Baya Layidu 6 ye ka fara Sherifu Usman Madane Aidara n'a denw ni ansaru kanu kan yarabi ala k'olu k'a ka batigɛla ye an nalen b'a la
masere bɛ alijina sɔrɔ an tɛ siga fiyewu dalu wɛrɛ t'an bolo dɛ ala kira ko mɔgɔ mɔgɔ n'i fatura ka baya layidu wɔɔrɔ to i bolo n'i y'a dafa ni mɔgɔ kɛlɛ na ala la i ti jeni anw n'a jɛra o kan an y'a sɔrɔ karamɔgɔ nɔfɛ o kan wa an n'a farala bi k'a to o de kan wa an jigi ka ɲi ala la n'ale ye ansaru fo ni min y'a yɛrɛ jaafa dɛ n'o tɛ ala ti maa jaafa masere damɛlɛ hɔrɔn don layidutigi don ala ka hinɛ an na cɛw a ye sa a ka layidu kan musow a ye sa a kan walahi cɛba dɔ y'an da bi nka a y'an da farikolo la an n'a jɛlen don dusukun na an b'a sɔrɔ yen an b'a sɔrɔ yen ala ka hinɛ an na tagara ka den minnu dɔn an bɛ ala deliw ye ala k'u k'a kɔ ye ala k'u ɲɛji cɛ a tagara ka furumuso minnu to yarabi ala k'u ɲɛji cɛ an bɛ dugawu kɛ an ka taaba ɲuman bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ bonya kama ani nin kɛnɛ in barika kama ani nin kɛnɛ in sigikun kama mɔgɔ mɔgɔ n'i ka maa bɛɛ lahara i b'a dɔn an ka siw b'a dɔn bi ko an bɛ yɔrɔ dɔ la bi ko fɛn dɔ sigi mun tɔgɔ la yɛrɛ kana siga fiyewu u ye nin bɛɛ haramu ko ka waati dɔ ta ko ka kɛnɛ dɔ sigi ko taabaw ko kira b'o fɔ fɛn bɛɛ ma fɔ nka fɛn dɔw tɛ haramu ye olu fɔ n dɛ fɛn dɔw bɛ kɛ ka kan fɛ bi o ni kelen ka kan kira da ma se o bɛɛ ma kira da sera bakurubaw de ma min bɛ diinɛ tiɲɛ k'an fara a ma taa ka musikila to o dɔ la a y'o bɛɛ walawala nka a tɔ misɛnmaninw kira yɛrɛ y'a dɔn kodɔnnaw bɛ na nin diinɛ in na u b'a k'a ɲɛ kan ala sɔnna o hadi umma dɔ de nana ka n'an dɛgɛ minɛ ni an filɛ o jiriba jukɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ ye ni ala sɔnna an bɛ dugawu de k'ale ye k'a k'a denw ye k'a k'a ka cɛbaw ye n'o ye sharif usman madane Aidara wallahi n'i ma min mɛn ami n'i ma min mɛn ale da haramu na n'o y'o fɔ tɛ i ci fɛ wallahi an fɔra nkalonnkuru la e ka kɛnɛ sigi kira ko a ye dugawu kɛ su ye kuma jumɛn a sadon wa a k'a ye a tile fila wa a k'a ye a tile tan don wa a k'a ye san kelen don wa a k'a ye san tan don wa a k'a ye yanni ji wuli cɛ e ye don jumɛn sɔrɔ ka dugawu k'i ka taabolo ye a sɛbɛkɔrɔ kɛ a ye dugawu kɛ o ma daga ka ban kira ma susi da n'a m'a fɔ ko a ye dugawu k'a balimakɛ ye ko sisan ko a bɛ ka ɲininka k'o tɛ ala n'a nɛ sabati ni ɲininkali kɛra dugawu kɛra a sadon dugawu bi bali waati tɔ la bilen yan ko kuma bi yan de n'a ko dugawu kana kɛ su ye k'o si ti bɛn a seli kun a kan u ɲininka dɔrɔn ko seli kɔrɔ ye di seli ye dugawu de ye o ma daga nka k'a jɔ a ka sisan ka waati dɔ ta k'o de ti bɛn bɛɛ bana kuruna a ya kelen na aw de jɔra n'a ye k'a baara bɛɛ y'a to aw bolo a ni ce ala k'aw sara an balakaw a y'a jan don a la a k'a dafa disa min b'a kun na gansan tɛ dɔw ni porodi ni minisipu filɛ gudɔrɔnda la aha ala sɔnna aw y'a k'a don ala ka juru la ka tila k'a cɛw bonya k'u barika ɲini an bɛ ala deli o musoba minnu bɛ nin kɛnɛ in kan a n'o cɛba minnu bɛ nin kɛnɛ in kan yan an bɛ mɔgɔ mɔgɔ la nin kɛnɛ in sigi kun kama ala ka hami dilan ala ka hami dilan yan peredan a n'a ka biro an ka foli b'u ye u taara nin bonya dan ne k'a ka ca kalo 2 ye bi u bɛ kalo 1 ni kɔ jan
u k'u b'a ɲini an fɛ an n'a bɛnna an ka taama ma an k'an gɛlɛya ka na layidu dafa u bolo u y'a kɛrɛnkɛrɛn ɲina fo ne ka ye kɛnɛ kan an ye layidu d'u ma ni Ala sɔnna an mana degun cogo o cogo an b'a lajɛ ka kɛnɛ in ɲɛɲini ka bɛn a ma Ala sɔnna su in na an filɛ o layidu dafa de kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ u y'a dabɔ min kama biro cɛ o cɛ bi yan a muso o muso bi yan commission fɛn o fɛn sigilen don baara in ɲɛtaga kama Ala k'a bɛɛ sabati Ala k'a bɛɛ sabati komi ni den fana u bɛ fo k'u barikada u wale ɲuman dɔn nin baara in na bɛɛ y'i bolo don a la o la ni barikatigi ye ko o ko daminɛ o bɛ taa dɛ an tɛ se ka fiyewu an b'a ɲini u fɛ sa ko in ka kɛ bada ye a sigiko tɔw n'o ye a kɛnɛ sigi ko tɔ minnu bɛ nalen Ala k'olu jira an na ko nin ye 4e ye a tɔw Ala k'a jira an na Ala k'a bɛɛ nɔgɔya o la dakurunya 2 min b'an bolo an bɛna don o de kɔnɔ anw ye min kɛrɛnkɛrɛn bi o de ye Bashiru ka fatuli ye wallahi jɔnni mi to yen bilen n ko jɔnni mi to dugukolo kan bilen diɲɛ ni lahara cɛ min jira ka na an kama k'an gana tɛrɛ an n'ale jinɛ sɔrɔ n'ale ye Ala ma sɔrɔ jɔnni mi to yen o de la n y'o de kɛ a y'a daminɛ ko n'i y'o ni don dɔ la saya galama bɛ sɛmɛ a da la a diyara i ye o don dɔ i bɛ korondo ka taa kɛ dingɛ kɔnɔ a ma diya i ye o don dɔ i bɛ taa nɔgɔ segin Ala ma saya bɛ yen dɛ n ko saya bɛ yen a ti bali nka ɲamakalakɛ ye kuma dɔ fɔ ko Ala ka an mɛn alimamuw kɔfɛ ko nka u kana jɔ an kɔfɛ dugawu de don a dugawu ti minɛ o jeliba a dugawu kɔni ka di maaw ye n'o tɛ a minɛ man di an b'a fɔ de ko Ala k'a n'o cɛ jɛnya nka Ala ka n'o kɛ n'i y'o fɔ maa min ye n'o n'a mu minɛ i bolo a ye kuma duman f'i ye nkalon don a ka kuma in ka di dɛ ni si tɛ saya fɛ ni si hali ni bana degunna banabaatɔ yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ la nka hali bi a jigi bɛ kɛ kɛnɛya kan o la kɛnɛ in ne sigira ko cɛba minnu ye ko to Ala ta la musoba minnu ye ko to Ala ta la n'u y'an ko Ala ka hinɛ na ko an ka fɛn sɛbɛnw ma bi nin ye layidu dafa ye dɛ wallahi ni dɔ bɛ jɛ Ala kama n'a taara hakili tɛ jigin a la ngo tɛ Ala kama jɛ dɛ Ala kama jɛdenw dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ fara a ka jɛ kurakura ye an bɛ Ala deli cɛba minnu n'u binna an ɲɛ ani musoba minnu n'u binna an ɲɛ nin kɛnɛ in Ala k'a k'o kama ani kɛnɛ in sigibaw kama ani sherifu bɛna dugawu laban min kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an b'an ka kɛnɛ sigibagaw bɛɛ lajɛlen fo ka d'a kan nin kɛnɛ in a b'a sigi kun bɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i n'a jira ɲɛnɛmaya la e hakili tora a la ka sarakati bɔ a ye ka hinɛ lase kɛ a ye n'o bɛ fɛn yira o b'i ka silamɛya ɲumanya de yira wa n'o bɛ fɛn yira o b'i ka hɔrɔnya de yira o la an b'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an k'an jija an ka hakili to an kɔmɔgɔw la an bɛ kɛnɛ in sigibagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada an b'an ka seyidatu fana fo ale min ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye makɔrɔba Hayidara ye an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka dugutigiw fo k'an ka alimamiw fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sababu ɲuman yɛrɛ fɔ Musa Bilentu la ale min kɛra sababu ye ka Musa Bilentu komite yɛrɛ sinsin n'o ye Madu Tarawele an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye Ala ka n'a sago d'a ma a bɛ fɛn min fɛ hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya n'a ye a bɛ siran fɛn min ye tɔɔrɔ la Ala ka n'a kisi ka bɔ ma an karamɔgɔ yɛrɛ n'o y'a seri Serifu Usumani Marina Hayidara ye yala bi Ala k'a mɛn an ɲɛ sijan ni kɛnɛ laban koɲuman ni lafiya Ala k'o dan n'a ma a bɛ fɛ diinɛ in ka se yɔrɔ Ala ka diinɛ in tɛmɛ yen kan an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔba fɛn fɛn kɛnɛ sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada
mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔ ka se nin kɛnɛ in kan u ɲuman nana ye cogo min ala ka bɛɛ ɲuman sen ka taa denba la an bɛ fɛn fɛn la kɛnɛ in kan min ni ala ta bɛ bɛn ala k'an bɛɛ hami dilan nin san in ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ala k'u ka kira kanu kosɔn kuranɛ bonya kama shirifu hɔrɔma kama bidodo na hɔrɔma kama sɔli ala muhamad. Kɛnɛ min sigilen mun kama an y'a sigi an yɛrɛ de ye komi karamɔgɔ a fɔ cogo min kɛnɛ min sigilen ka an fa adama ka na bila an kunden muhamadu la ka na bila fɔ an yɛrɛ kun na ani minnu b'an kɔfɛ ka na kɛnɛ sigilen bɛɛ kama sans frontière n'o silamɛya ye an ma cɛ bɔ kɛlɛ an ma muso bɔ muso o mɔgɔ o mɔgɔ ka taa fa adama la ka na bila fɔ an yɛrɛ la fo fɛn n'an ka mɔgɔ bɛɛ la an ye kɛnɛ sigi o de kama ala ka kɛ hinɛ ye ka kɛ kisi ye k'a se o ma an minnu bɛ yan ka taa an yɛrɛ ɲɛsigi ɲɛsigi ye kɛnɛ sigi o de kama mɔgɔ sababu bɔra joona wa an karamɔgɔ ye an b'a fɔ ka barika da ka ɲini ala fɛ kɛnɛ sigi kun yaara basilen yɛrɛ ma ala ka ɲinɛ ala ka sabati a sababu bɔra karamɔgɔ min na sija ani kɛnɛ lafiya laban ala ko ala ko k'a karamɔgɔ mais kelen ko kelen bɛɛ b'i yɛrɛ bolo bɛɛ yɛrɛ mɔgɔya adamadenya i yɛrɛ an karamɔgɔ fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ an sigi an bɛ ka fɛn jumɛn kɛ an bɛ ka fɛn kɛ ninnu masakɛ n'o ala ye ala an bɛɛ da ale b'an bɛɛ dɔn ale b'an bɛɛ faga ka tila ka taa an bɛɛ juge n'an kɛ kɛtɛ lahara donc fura jumɛn b'o la o ŋaniya kelen an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kama ala kira kama silamɛya kama sinjiya kama balimaya kama ka juguya bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka hɛrɛ kani an ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn tɛ su ani tile kun ni bange ala de kɛ kama n'an y'o kɛ an bɛ min fɔ ala ye ala b'a sɔn jɔn ta kɛ ala ye ala k'i fitiriya fɛ jɔn ba k'i jɔ ɲɔgɔn na k'i fitiriya fɛ jɔn ta kɛ ala k'i fitiriya fɛ o y'a karamɔgɔ ka kumakan ye n'an ye ko to ɲɔgɔn ta la ala kama ka ko k'a ɲɔgɔn tɛ ala kama bilahi an bɛ min fɔ ala b'a mɛn donc yara bi ala ka dusu ɲuman d'an ma ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ yara b'an ka kɛta la fɔta yara bi min bɛ bɛn ala la kama ala k'a ko ye kɛnɛ sigiya kun kama yara bi sigi kun ala k'a ɲa ka d'a ma ala k'i yafa kan ma yafa an ka tabatɔ ye ni kɔrɔya kiti min na an bɛ taa dɛmɛ na ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲa k'a ka don kɔnɔ ala ka sababu ɲuman kan ye ala ka dɔn sababu kɛ gɛrɛgɛ ɲuman bɛ ala bɔ ala gɛrɛ ɲuman d'a ma si ɲuman bɛ ala si ɲuman d'a ma kɛnɛ ɲuman bɛ ala kɛnɛ ɲuman d'a ma a bɛɛ ka ba min ɲa ala b'a ala bonya kama n'a karamɔgɔ la kɔrɔma ye sallallahu an b'an sinsin daliba masa tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi kow daminɛna masa min ɲɛna kow bi taa laban masa min bolo kunun tɛmɛna ale min ɲɛna n'a ɲɛ bi bila sini dɔn b'a y'ale an b'a ɲini a fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an ɲuman wuli hɛrɛ la ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Aminata den ni Abdulayi den kɔni cɛ min y'an sɔrɔ janɛmɛ kan kan ni k'an tɛgɛ ta k'an bila alijinɛ kɔnɔ cɛ min tora a ka sigara gɛlɛya kɔnɔ ko ale man to an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a sodenw ye a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ o kɔfɛ n y'aw fɔ ni silamɛya foli ye ani keleya foli ani badenya foli n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw yɛrɛw kan alhamdulillah aw kulo bɛ aw denmuso ni aw balimamuso ni aw ka kalanden ni mankan na ni o ye geribukɛ den Astan Usman Haidara ni mɔgɔ caman bɛ n wele makɔrɔba ka ala fo k'a tanu ka a barikada ni ŋɛnɛ in sanfɛ kɛnɛ min n'a sigikun dugutine ni aw si la n'o de ye ka na ala deli ka hinɛ ɲini kɛ a fɛ an masaw ani an jɛɲɔgɔnw ni an teriw n'an kanuɲɔgɔnw diinɛ sira kan olu minnu ye an kɔn ala ka hinɛ la k'a ɲini ala fɛ ala ka badabada dali nɛɛma di u ma kɛnɛ in sigikun ye o ye o kumana ka quartier alimamiw fo ka dugutigiw fo ka diinɛ ɲɛmaa bɛɛ fo ka kɛnɛ in maaba bɛɛ fo
ka tila ka yafa delu fɛ ka sɔrɔ ka don ka kuma kɔnɔ. O la anw mana wajulu la wajulukɛlaw tilala kuma bɛɛ la k'a ban pewu. Anw nana ka na dugawu de kɛ ka tila ka dugawu ɲini nin kɛnɛ in sanfɛ. Min kɔrɔkɛ nɔ la n'o ye Ali Usman Haidara n'o ye Badara ye, ale kun kan ka ye nin kɛnɛ in ka fara ne kan an ka ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ su na. Mais wajulu ka ca, a kan ka wajulu caman kɛ su in na ɲɔgɔn fɛ. A bɛ yɔrɔ min na sisan fo bakɔfɛla la k'a fɔ k'a bɛ bɔ yen ka yan sɔrɔ sigi kuntala bɛ janya. O kuma a y'a wasa don a dɔgɔmuso la n ka na n sen jɔ nin kɛnɛ in kan ka na dugawu kɛ aw ye. O la kumajan foyi tɛ ne fɛ fo n'a kɛra ka hakililajigi kɛ jɔnw ye nin kɛnɛ in sanfɛ yan. N b'o de fɔ n ka kumaw la ka caya. Kɛnɛ bɛ sigi an ka taabaw ye ka hinɛ ɲini Ala fɛ ka kɛ u kan, o ye tiɲɛ ye. Mais anw yɛrɛ kan an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kɔnɔ, a kan ka anw ne miiri ka anw taasi. Munna? Sabula minnu taara olu ta banna pewu. Anw minnu bɛ yan n'anw bɛ ka Ala ka fiɲɛ minɛ k'a bila facture t'a la an t'a sara a ye, anw ne ye jɔrɔ minɛbaw ye. Jɔn si tɛ yen min ni Ala bɛn b'a kan ko e bɛ taa sisan sini don wa sinikɛnɛ don san wɛrɛ ayi. Mɔgɔ si tɛ yen min ni Ala bɛnnen don o kan. Dɔrɔn an k'a labɛn a bɛ cunne. A tɛ suda maa si la ko nin y'a natɔ ye. Telefɔni sira tɛ maa si ni mɛlɛkɛlimaw tɛ cɛ. N'a y'i da kɔngɔ a y'a nana ni bɔli kama sinon ale tɛna bɔ maa ye. O kuma yanni o don cɛ mun kan ka kɛ anw ma cɛsiri? Anw kan ka mun kɛ dɛ pour que kaburu in gɛlɛya bɛ fɔ cogoya min na anw na se ka kisi a ma. An ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ in bɛ ban pewu. Ayi, a tɛ taa maa si nɔfɛ. I nana a kɔnɔ i bɛ taa k'a to. Diɲɛ ye so de ye a bɛ mɔgɔ nɛgɛ. I b'i ka damu t'a kɔnɔ e bɛ taa k'a to. E y'a girin cogo min i bɛ taa sɔrɔ dɔ kun bɛ yen o y'a girin ka tɛmɛ e ka ten. O taara i fɛnɛ bɛ taa. Aw y'a mɛn o dɔw ye san 1000 balo Ala ka dugukolo in kan. Olu bɛ yɔrɔ jumɛn bi? Dɔw ye san 100 ni kɔw sɔrɔ. Olu fatura. I mana janya cogo o cogo dugukolo in kan, I mana simaya cogo o cogo dugukolo in kan, Ala kalekan de don kullu nafsi za'iqatul maut. Ni kelen na bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Don sew de don. Ne ye denmisɛnnin ye, n ye jeune ye, ne ma kɔrɔbaya fɔlɔ, n ma muso furu, jango ka den wolo, e hakili tɛ saya la. Ayi. Jeune joli tora moto sanfɛ kalayɔrɔ la taa siraw la ka seri ka bin ka sɔrɔ accident tɛ n'o kɛra olu salen ye. Jeune joli parlenba samedi soir a b'a ka dɔn na boîte kɔnɔ nbɛndiyaw la a serila ka bin o kɛra salen ye. Ni miirila o la i b'a dɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ tɛ to yan. O la e b'i cɛsiri sa. E bɛ taa don min na o ka sɔrɔ e ni an ma bɛ ɲɔgɔn fɛ. O kuma na an k'a lajɛ sa diɲɛ bɛ yɔrɔ min na a sera cɛsiri yɔrɔ ma. Kulonkɛ yɔrɔ tɛ tuguni. Saya qualité bɛɛ bɔlen don sisan. An b'a falen an don finiw na cogoya min na bazin irisi modèle bɛɛ bɛ ka bɔ bi. Don o don kuraw bɛ bɔ, don o don dessin kuraw bɛ bɔ. Don o don fini modèle kuraw bɛ bɔ wa saya modèle maw bɛ ka kɛ ten ne ka taa fɛ. Don o don an bɛ kabakoya sayaw de ye an ɲɛna ka taa. O kuma an k'an cɛsiri. Papier dira
kuma madiya joona shukura mɔgɔw ta yɔrɔ ka jan an bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini ka bɔ kuma kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ san caman ɲakuma ala k'a yira an na ala ka hinɛ tagabagaw la ka ɲɛnɛma hinɛ kɛ anw yɛrɛ ye ala ka bɛɛ ɲuman se i seyɔrɔ la ala ka an ɲɛmɛ an karamɔgɔ la ala ka mɔgɔw di an ma don dɔ la minnu fana bɛ ni ɲɔgɔn sigi an ye ala k'o kɛ kira bonya kama shirifiw hɔrɔma kama Alhamdulillah nin kun y'an ye communauté la Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden minnu bɛ yen comité Musabilentu olu ka wajulu kɛnɛ kan an b'a la deli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ a mɛ tulo ɲuman ala ko di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen duwawu don ni sarakabɔ minnu kɛra fana ala ka se banbatɔ ninnu ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a kan bɛn waati wɛrɛ fi amani la. Hangalondi sega tieme tenya welela vala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme tenya welela vala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme